lamɛnbagaw an bɛɛ lajɛlen aw la. An bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma wulada in na. An ka kibaruyaw olu bɛna na daminɛ ni an yɛrɛ fɛ yan ye Ablaye Diop ale ni Irisiw ka ministre min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la min bɔr'o la an na o da aw tulo kan. O mana tɛmɛ ka bɔ yen fana kibaruyaw olu hukumu kɔnɔna na hali bi an b'a fɔ aw ɲɛna fana k'a fɔ ko segukaw fɛ yen ayiwa kiba ko bisɛtigi dɔ bɛ Segu dɛ k'a bɛ maaw b'a dɛmɛ dasi dɛ bese de b'a bolo ka yaala a ye maa dɔ jogin ka ban o dalen don dɔgɔtɔrɔso la o bɛ kɔma yɛrɛ la. Sidi Elmedi Albaka ale ye ORTM ka lasigiden ni directeur ye Kidal kɔnɔna na a ko ko banbanci wale ni ɲugawale kɛbaaw ka ko sinsinnen don ko dama minnu kan o ye ka siyaw k'olu kungari ɲɔgɔn na walima ka sigidalamaw k'olu kungari ɲɔgɔn na walima ka na ni dɔrɔgu ye k'o feere ko nka k'ale bolo ko nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ka s'a kun fori yɔrɔ la a ye lasiri dɔ kɛ ORTM kan an na o da aw ma maa min don a cɛ sirilen don kosɛbɛ a timinan ka di a b'a baara min na a b'a ɲɛdɔn. Segukaw fɛ yen polisiw olu fana tun bɛ kalan na o kalan fana kun cɛra ayiwa ko Trump kan k'a ka kunnafonidi kɛcogo falen dɛ ko sabula ko Trump kun ka kunnafoniw da tugu da yɛlɛ ko Joe Biden ye banabaatɔ ye o dana ta o kɛra ta o ye cɛkɔrɔbanin ye sa kan min bɛ ɲɔgɔn na e ko san 18 t'a n'o cɛ fiyewu ko ɲuman ye min ye k'ale fana y'o ka cɛkɔrɔbanin ye sa dɛ Venezuelakaw fɛ yen kalata kɛra an ka maaw bannen no jaabi ma Ngilɛw fɛ yen kamalenin dɔ san 17 u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sa ekɔli tɛ yen ale kɔni ye muru kɛ ka denmisɛnnin fitinin san 9 ni san 7 k'olu sɔgɔ olu kɔni fatura o ko in senfɛ an yɛrɛ fɛ yan fana wulikajɔw bɛ senna senkɔrɔma dondoli bɛ ka taga ɲɛsin armée ma maliyɛn minnu bɛ kɔ ka sa olu ka ɲɛmaaba n'o ye o conseil ye o président Habib wa ale farikolo ɲɛnajɛ ko in fana hukumu kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ an ka kamalennin a ka taali min ye mɔnako ye a ma ju ye kosɛbɛ ma ju ye kosɛbɛ sabula u bɛ ka wari kimɛli jatew kɛcogo sugu dɔ la nka o bɛɛ n'a ta ale na ta an ye kibaruya fana sɔrɔ k'a ɲinina ministre des sports fɛ ale ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa aigle ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ministre des sports ale dun b'a la ko fo ale ni fédération de ka jɛ k'a kɛ o fana y'a kɛcogo ye parce que fédération ale de fana ye bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna an ka jamana kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ ko hukumu kɔnɔna na o kɛrɛnkɛrɛnniyalen na sa k'u bɛna na taa Amari de fɛ yen a ma kɛ ko ye sa aw ye maa min convoqué sa n'a bɛna t'o nɔfɛ nin bɛɛ ye wari dun fɛrɛ de ye Ala ka hinɛ Mali la n'i ka fɛn ye n t'a si dɔn minɛ Amara nin ye mun ye bɛ tile guwa i la koyi ayiwa tɛmɛ n'an ye. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Jani ale sugandili la yaasa ka se ka kunnafoniw sɔrɔ k'aw to Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan wulada in na an b'a yira u la k'a fɔ min ye an ka cɛdenw ye u bɛ baara la halisa Tenza Waten ale kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ k'u yɛrɛ kɛ ko olu ye civiliw ye a caman yera finitigiw fɛ u bɛ ka t'u dogo kuluwow kɔnɔ ko tile fɛ n'i y'u ye tilekiba b'u kana jalamugu b'u kunna i b'u ye munumunu salo la nka sufɛ Kalashnikov o de bɛ kɛ u bolo ka maaw tɔɔrɔ Tenza Waten ale kɔnɔna na ni bingali ka t'u da cɛncɛnw kan kamiyɔnbaw bɔtɔ n'u dontɔ bamancawale ni ɲugawale kɛbaaw k'olu ka waleya kɛ ka tila ka min ye tatugu maaw la ni busanw ni fɛnw ye ko o ye diinɛ ko ye nin waati in na
ko fiɲɛ tigɛlen no nin bɛɛ lajɛlen de la Tenza Waten kɔnɔna na sabula armée ka drone ɲɛ tana ye min ye Keba n'a kɛra maa saba b'aw gosi dɛ armée kɔni ka drone bɛ munumunu na Tenza Waten kunna su ani tile aw ye maa saba bɔ filanan nana u bɛ mugu jigin aw kan wa ko min ye o baara in ye o kɛlen no k'a to maa caman bɛ yen bi u bɛ ka taa kulu kɛrɛfɛlaw dingɛw de sen k'u ka marifaw dogo k'u yɛrɛ ɲini duguden minnu bɛ yen n'olu y'a ye k'a fɔ ko in kɔni tɛna kɛ ko ye min bɛna kɛ ko sumama ye olu tugura sanubɔla denmisɛnnin minnu nɔfɛ sa olu kɔni bɛ k'u kunda Algérie kan maa ninnu dogoyɔrɔw u bɛ ka wo minnu kɛ u bɛ ka baara minnu kɛ Keba Moro ko ne ka mɔgɔw bɛ yen olu bɛ se ko bɛɛ la o na ko dugu fatɔ bɛ fatɔ ye de o ti fatɔ ye dɛ kɛnɛ ka ɲi i m'a ye bi tubabuw ka laselikɛlaw u ka kibaruya jugudilaw u bɛ ka mun fɔ k'olu t'a dɔn ko Mali bɛ ka se ka kunnafoni sɔrɔ cogo di ko nin yɔrɔ janba in na ko k'a sɔrɔ ko anw ka renseignement mɔgɔw k'olu furadama olu dan ye Bamakɔ n'a lamini olu ɲinɛna Van n'a ka mɔgɔ ye yɛlɛma kɛ a mɛnna kilomɛtiri 70 Tenza Masuruna na yeli dɔ kɛra yen maaw olu yɛrɛkɛra u yɛrɛkɛlen Keba a taara sɔrɔ foyi tun t'u bolo ni mugujugu marayɔrɔ ni taji marayɔrɔ tɛ o maaw yɛrɛkɛlen dugudenw ye girin de daminɛ o la nka maa bɛ yen n'i sen tɛ foyi la drone tɛ jigin i kan ni min f'i ye drone bɛ baara kɛ cogo min ale bɛ kimɛli de kɛ ka jateminɛ de kɛ yanni a ka gosili kɛ u bɛ min ta o la o yɛrɛ ka ca kosɛbɛ ni muguci yɛrɛ ye tuma caman parce que tant que a ma dɔnkala kari machine de don ale bɛ tali de kɛ k'a ci minnu sigilen don machine kunna olu de bɛ jateminɛli kɛ ka kow dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na an kana bagan ninnu ma ninnu sen t'a la ninnu bɛ a la e m'a ye kunun ko maa minnu bɛ yen n'olu sera k'u senfa ka don Algérie kɔnɔ n'u ye ja ci an ma u ko olu kɔni bɛ Ala fo ka Ala barikada ko parce que ko drone ye muguci kɛ tuma min k'i b'a fɔ k'u y'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɔra yen pewu ka na so min ye sanubɔyɔrɔ ninnu ye mɔgɔ ninnu ka marifaw n'u ka fɛn jugubaw bɛ bila yɔrɔ min na ko kisɛw ni mugu taara jigin o yɔrɔw de kan donc ce qui veut dire que mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan olu yɛrɛ b'a sɛbɛntiya k'a fɔ armée ka wuli ka jɔ a bɛ ka kɛ cogo min nka Keba bi a kɛlen don dogotu ɲini yɛrɛ farakɔrɔlaw de bɛ ka ɲini dingɛw bɛ ka sen maaw bɛ ka u yɛrɛ lajɛ a ko bɛna kɛ cogo nin bɛna ban tuma jumɛn fɛn o fɛn bɛ yen n'olu tun bɛ ko jugu kunyanfanw fɛ olu y'u yɛrɛ ta dɛ caman donna Algérie ka ban wa mɔgɔ caman bɛ yen olu fana ye a yira k'a fɔ ko Tenza Waten yɛrɛ kɔnɔna na bi feerelikɛla minnu bɛ yen duguden minnu yɛrɛ bɛ yen k'u ni bɛ ka lafiya dɔɔni dɔɔni i bɛ se ka t'i ka bɔ n'i ka sagaw ye sa maa t'i tɔɔrɔ i bɛ ka taa min i bɔra min denmisɛnnin marifatigi minnu tun bɛ yen n'u bɛ su ni tile kɛ maaw dala yaala la k'u bɛɛ tununnen don nka u bɛ ka t'u da kuluwo minnu kɔnɔ u bɛ ka taa dingɛ minnu sen ka marifaw don ɲɛ kɛlen don k'a bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi min kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ye n'i y'a kɛ kɔni a b'i ni drone cɛ u yɛrɛ ka kuma k'u t'a ye ko nka k'a b'u k'u keru olu bɛ ɲinɛ baara min bɛ senna a ko la bi Ablaye Diop an ka minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ni Irisu ta n'o ye Lavrov ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ni ɲɛmaaba fila in u ka kumaw ye tali kɛ min kan sa o ye kibaruya minnu bɛ yen bi ka kɛ ni Tenza Waten ni wulikajɔ in ye Irisu ni Mali bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko olu de kɔni ka sɔrɔdasiw bɛ anw fɛ yan an ni olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ tɔw bɛ minɛn feere an ma Irisi fana bɛ minɛn feere an ma an b'a sa o fɛ warijɛ de la ka baara kɛ ni a ye o hukumu kɔnɔna na sa Lavrov fana ye da turu k'a fɔ Diop ye ko minɛn minnu nana o don ko k'olu ye kunfɔlɔw ye k'a tɔw olu bɛ ka nale yaasa baara in u k'a kɛ ka se fɔ a dan na ko Irisi ka dɛmɛ o bɛ Mali yɔrɔ ka taa nin baara in bɛɛ lajɛlen fo ka taa kuncɛ don min wa min ye bolodiɲɔgɔnma min fana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ale ka wulikajɔw a ka baaraw olu fanbaw olu kɔni caman kɛra jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ baara labanw kɛra dugu min na kosɛbɛ o ye Kidali mara ye
Kidal konna na mamimbe no tɔgɔ ko Sidi Elmedi Albaka ale de ye ORTM ka directeur ye kabi mate n'a kelen bɛ Bamanci jɛkuluw cɛla ye a tun bɛ k'a ka baara kɛ wa min ye cɛsiri ye timinandiya Amara ale kelen pe a y'a yɛrɛ ka chauffeur ye a y'a yɛrɛ ka cameraman ye a y'a yɛrɛ ka journaliste ye fɛn fɛn tun bɛ kɛ Kidal kɔnɔna la ale tun b'a bɛɛ ta k'a bɛɛ lajɛlen ci bi a yɛrɛ ye hakili jagabɔ daminɛ a y'a yira k'a fɔ ale bɛ baara min na baara in sinsinnen don min fɔlɔ kan o ye faso kanuni n'i ti faso fɛ i tɛ se ka nin baara in kɛ ko maaw bɛ fɛn caman fɔ o ko olu ni sababa tɛ bɛn Sidi Elmedi Albaka ale ko baara mun filɛ senna armée bolo nin ye kungarili minnu bɛ ka kɛ ɲɔgɔn na waleya minnu bɛ ka kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛfɔli k'a la ORTM yɛrɛ kan a ko n'i y'ale kɔni ta ale ka jateminɛw ma ko min ye an ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ in ye ko nin y'a setɔ ye a ma ladannina de la koyi a kuncɛyɔrɔ Sidi Elmedi ye denmisɛn ye Burudamɛ don a cɛsirilen a timina ka di min ye Kidal kɔnɔna na wulikajɔ bɛ yen ka dɔgɔ a ma min kɛ ka armée yɛrɛ to yen tuma min na fo ka na armée bɔ ka taa se jamanakuntigi kalata ma san 2023 wulikajɔ ni cɛsiri ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan wa ale de ko don o don Kidal respire le Mali an ka jɛ k'a ka laseli lamɛn a ye min fɔ ORTM ale jabaranin na ka tila ka a bɛndɛgɛmɔ maaw ka se k'a faamuya cogo min na. Le terrorisme essaie toujours d'avoir une couverture pour faire parler de lui. Si ce n'est pas la religion, ce sont les conflits intercommunautaires ou le narcotrafic. Quand vous essayez de faire une analyse entre ce qui se passe au centre et au nord de notre pays, notamment vers la frontière algérienne, on peut tout de suite tirer deux conclusions. La première, c'est que les GATT utilisent toujours certaines communautés pour essayer de créer des problèmes intercommunautaires entre les différents citoyens maliens pour nourrir leur envie de déstabiliser la cohésion sociale entre un même peuple. Et ça, il faut en prendre conscience et il faut faire énormément attention. Parce que ceux qui utilisent la religion, ce n'est vraiment pas pour la religion qu'ils le font, ils le font pour eux-mêmes. Ceux qui utilisent les communautés pour créer des problèmes avec d'autres communautés, ils le font aussi pour faire vivre leur idéologie qui est de nuire à la stabilité entre les Maliens. Toujours une communauté qui s'en prend à une autre communauté avec un soutien extérieur et ça crée des morts et c'est difficile à oublier. On ne peut applaudir qu'avec deux mains. Les Dogons ont besoin de Peuls, les Peuls ont besoin de Dogons et il est temps de faire la part des choses. On ne peut pas dire que le terrorisme appartient à une communauté. Non, ce sont toujours des personnes malveillantes qui profitent d'une situation au nom d'une communauté pour commettre des actes. Ça, il faut faire énormément attention. Quand vous voyez ces actes lâches, quand ils sont menés, les premiers éléments qui souffrent au niveau national, ce sont les forces de défense et de sécurité, parce que c'est leur mission de défendre les populations et leurs biens. Voilà pourquoi toutes ces communautés du centre, sans exception, doivent se donner la main et soutenir les forces de défense et de sécurité pour qu'on finisse définitivement avec ces phénomènes. Quand les groupes terroristes n'arrivent plus à attaquer des camps, maintenant il faut recruter, il faut créer les problèmes intercommunautaires, il faut poser des mines à gauche et à droite, mais il faut tendre des embuscades. Vous savez, l'armée malienne a libéré de Léré jusqu'à Nefif, à Tessalit, Kidal, Takalot, à Chibaro, à Beibara, Tinasako, et même des patrouilles. Ce n'est plus une armée qui attend dans les camps et qui riposte. Non, c'est une armée qui recherche les terroristes jusqu'à dans leur dernier retranchement. Et c'est ce qui se passe aujourd'hui au nord du Mali. C'est le moment ou jamais de se mettre ensemble, comme un seul homme, derrière nos forces de défense et de sécurité. Parce que c'est la fin du phénomène et après, la quiétude va revenir, la paix va revenir. Parce qu'aujourd'hui, ceux qui essayent de tendre ces embuscades sont encore manipulés par des forces étrangères, sont manipulés par des partenaires qui ont d'autres agendas et ce n'est pas productif, ni pour eux,
ni pour la nation. Donc moi je pourrais résumer cette situation en quelques mots par la fin d'un cycle d'incertitude et le début d'une stabilité totale, comme l'a dit le ministre de la Défense et des anciens combattants. Aïwa, nous Sidi Albedi Albaka Alemangae, ORTM a directeur Kidal Kondana, a kapuma koni uba ira kafoko maasi kana bli kuna kafoko siado de terrorisi siya shite terrorisi manufin munumbe ni ulu yere ka wuli ka jonu ka ko tabulo bubulo chogomi ulu bse ku yere ka terrorisi akoko ka wuli ka jo ke kunye minye ka maw fongu nyongo ka balawu wuli ko fola ko armée odo tumbida aka kaumbe chi aka yoro be chi ko nga ko bi minye armée ale de be wuli ka jola ko ni ya jatemine armée bara minke ka damine jamana yere no oye a mobti anfa e kata se fo bibina atenza watene anfa uma ko oba yira ka ko armée be bara mina ko nga alere mila kolosini ko imbela jelena oye anga njija siaw kana kari nyogona kabilaw kana kari nyogona nga armée fana ka chede nkurauta chede munumbe nobe do fara ka jama ka basiki ni lafiya bi seka do anga jamana fambe chugomi akoko niye ni ko injatemine kabi ni ngana fo akobu ka sa kunfori yoro la ko de la ko manganga cha anya fo sogomada ina o conseil islamique ale demendo ko minye morila ka uye no ye islam dine mawye ko ambega jaga dugo ka sini jumana minye chrétien dine mawye Sherif Ousmane Madana Aidara ya la yunu lu fana ka dugo ke fana sanji ale degum mega se mogo ma anga jamana kono ni wati na aye ni bela jilen fo au conseil des Maliens que batara o nyama fana fe noye Habib Silaye Amara ale min fo anga jago fana lame. Je crois que chaque Malien partout où il se trouve de l'extérieur comme de l'intérieur est vraiment peiné par rapport à ce dont a été victime notre armée, nos forces de défense et de sécurité que nous soutenons par rapport aux pertes subies. Et donc nous adressons par mon nom l'ensemble de la communauté malienne établie à l'extérieur qui suit avec nous les événements. Nous adressons donc nos condoléances non seulement au président de la transition, chef de l'État, qui est le commandant en chef, donc, et à l'ensemble des familles endeuillées par la perte de ces braves hommes que nous avons sur le terrain, qui nous permettent, grâce à leur courage, de dormir en paix, d'adresser donc les condoléances que Allah subhanahu wa ta'ala les accueille dans son royaume paradis. Et aussi rappeler que chacun de nous, partout où il se trouve, doit envoyer ses encouragements, ses bénédictions, ses soutiens, hein, donc à nos braves femmes qui vraiment, depuis maintenant plus de près de combien d'années, depuis en tout cas l'ère de la transition, qui nous ont fait plus que rêver, mais qui nous ont montré qu'effectivement, comme disent les Anglais, week-end, c'est possible aussi un Mali recouvré dans l'ensemble de son territoire par rapport à leur courage, leur bravoure. Mais tout cela ne peut pas se faire sans le support, sans en tout cas le soutien du moins de hautes autorités. Et donc vraiment tous, nous encourageons nuit et jour, nous en tout cas Maliens d'extérieur, l'ensemble du peuple malien. Vraiment nous encourageons nos femmes. C'est vrai que dans un combat il y a toujours ça souvent, mais ils ont eu des jours victorieux, ils ont eu des combats victorieux. Bon, cette fois-ci, on a eu vraiment certainement une surprise qui nous a conduit à perdre certains d'entre eux, mais qu'ils ont leur soutien. À leur famille aussi, nous adressons nos condoléances les plus émues, les plus attristées. Et certainement à leurs épouses, à leurs familles et à l'ensemble du peuple malien. Parce que quand un Malien décède, c'est une perte pour l'ensemble du peuple malien. Parce que c'est tous ensemble que nous pouvons faire de notre Mali comme on souhaite qu'il soit. Un grand pays
Et nuit et jour, ils se battent sans relâche. On le souhaite encore du courage. Nous prions le Tout-Puissant là de les préserver, de les soutenir, de les assister. Lui seul est protecteur. Nous ne pouvons que lui demander vraiment de nous soutenir, de protéger nos braves hommes et qu'ils sachent que nous sommes avec eux de cœur. Je crois que si tout le monde était invité au combat, beaucoup d'entre nous allaient les rejoindre. Mais faisons alors ce que nous pouvons, c'est-à-dire se prier pour eux et les soutenir aussi dans toutes les formes. Hein. Donc vraiment, qu'Allah bénisse notre pays et qu'Allah facilite la mission de la transition qui ambitionne de nous amener au bon port. Merci beaucoup. Alors, nous sommes Habib Sila Mangaye, Malien Mounoumé Koka, Oluga Nyama. Tidjane Fongoro, ale fana ko ni ala sona ma ko ale bena na saraka babo, areka yoro la misabuguta. Kolotugu masa. Aywa, ay min fo, anga je ko lame, ale re aka video ke ka bla kana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anga foli be bela jele kena mali de nyuma mali kono mali ko kan dien fanta ani nani bela jele. Ano bolmake Tidjane Fongoro alias Kolotugu masa. Wala anison diale no ko sebe soutien aux femmes. Kena anga sorasu be bara mina bi dien bela jele ba kalama. Sorasu be ando de sorasu nere sorasu re fana sorasu. Wala benika deme chugado ka dira ka fo sorasu nunu be sacrifice na mali kola. An fana ye doni baye an seko ye mi o de duwawu ani saragati boy Kolotugu masa Tidjane Fongoro ala ye ne ka baara kɛ kolotugu kololabanaw ani fasalabanaw furakɛli o okumu kɔnɔna na ne ka faso de ɲumaya ani ka faso kanu ani ka sɔrɔsiw dɛmɛ o kɛra ni wale ye wale min n'an bɛna saragati bɔ kɛ ka ɲɛsi an ka sɔrɔsiw ma kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnyana minnu fatura ani sibili fɛn fɛn fagara ni kɛlɛko in na an bɛna duwawu don kɛnɛkɛnɛ ka ɲɛsiw bɛɛ lajɛlen walasa ala bɛ se ka fitinɛ ban mali kɔnɔ cogoya min na mali kɔrɔ a tilebi a bani ani a banba an y'a bɛɛ jansa misi kelen kelen o misiw de filɛ nin ye misi naani ni ala sɔnna ma dimanche do ka bɛn le 4 août wele bilalen don mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka na bɛn ni événement nin ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka na ka bɛn ni événement nin ye a bɛ kɛ musabugu station seli yɛrɛ kare na ala sɔnna ma centre kolotuguso da yɛrɛ la baara in bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a ɲɛmɔgɔya ani a fɛn a bɛɛ lajɛlen kafalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la an bɛ foli bila le colonel Asimi Goita an b'a ɲini ala fɛ fitinɛ min bɛ mali kɔnɔ ala k'a ban an ka tunkarakɛw an b'a ɲini aw kɔ na ala sɔnna ma an bɛ duwawu kɛ aw ye ka tila ka duwawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka nin saragati in kɛ mali saragati ye ala ka nin saragati in kɛ sabu ye fitinɛ fɛn fɛn mali kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen ban an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin don yira an na a kɛtɔ bɛ nin kan sɔli ala Muhammad na ala sɔnna i bɛ se ka misi ninnu yira de 1 à 1 voilà. Ça va. Oui, ça va. Voilà. Merci. Donc, Bella Djele est invité, tout le monde est invité, tout le monde. Il est invité. Donc, Bella Djele ni inganyado, aye nanga faranyo kanga surasu deme, aye nanga faranyo ka duwa uke fasui. Na ala sonama, ala ka nido ira, nina au Bella Djele na, soli ala nabi. Tidjane ibe ka misi iraki to ika wara kwanana akana ka misi denu yere na ma ka misi bawo ni ke batara na min bora la nana o fanya ya de ni mu ye Tidjane Fongoro Kolotugu masa aleka la seli ko nala sonama minye dimanche te dimanche ko bela jele nga nyon soro ye segu punidi ale ni polisu ka direction ku yu bolo di nyama ka kalansigi ka sigi senga bara kun damne na samedi ni kalo kalo sale tle muga anu wolonvla abela jele ku nchara segu kore konnana police directeur regional no Ablaye Kulibali salaire tuma keneka diplôme du olukera kala nume talike mina sa police nyama ma muga uludo kontume akola ya sabu sega la famille tugomi basigi be sega na tugomi irwali kuntala jam sega ka tugomi polisu yere fana be segu seno basigi ni lafia la jamana do me segu ga baro ka tugomi na ukrefe hake munumbe ni mauno ka kan ni polisi fie be sega don tugori fogata se bara yere ka tugoba o ma polisu yere bolo hake lakana hake o konna na ulube sela be sega do bala tugomi pineli ale ni polisi direction no tuyo baro o kalansigi ke seuka o fe ale kunchera direction mimbe na le commerce ni concurrence kuna akoko ale be wuli ka jola sega sega lu bela jilen ko fe
ko kabini panneau solaire kon donna an ka jamana kɔnɔ ko sɔngɔw bɛɛ lajɛlen yɛlɛla o de la sa batiri wo panneau wo convertisseur wo fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ don panneau solaire kɔnɔna sa ko a minɛnw bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛla kimɛliw kɔfɛ ko ni ala sɔnna a ma maa minnu bɛna ni minɛn ninnu ye k'u ka sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ sɔngɔw bɛna yir'u la sɔngɔ minnu b'an ka tɛmɛ o kan ko minɛn dɔw tun bɛ yen u tun bɛ feere u seere sɔngɔ la siɲɛ 3 dɔw yɛrɛ tun bɛ taa fɔ siɲɛ 4 na ko k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen mago tun bɛ a la o waati ninnu na ko halisa ko min ye ka kɛ ni jamanakuntigi ka laɲini ye sɔngɔw olu bilalen no kun min na sa k'o bɛɛ lajɛlen k'o ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ pankuru ko ni ala sɔnna a ma mali bɛna a tɔgɔ la pankuru sɔrɔ conseil des ministres ale kɔni ye yamaruya di ko k'a sigi sen kan Mali Airlines SA ko a bɛna kɛ o de ye sigida 6nan maire n'o o ye Bouakar Keita ye ko kalanso kɔnɔna na san o san ni école bilara kɛnyɛrɛ ye kalanso dɔw bɛ yen ale ni faso kalanso dɔw bɛ yen ko san o san ni école bilara école ta mana kɛ u b'a fɔ ko denmisɛnninw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn kura ye ko ka wari kura sara ko commune 6nan kɔni kɔnɔna na k'o banna pewu ko maa si kana dɔrɔmɛ 1 sara i den tɔgɔ sɛbɛnni kura la école kɔni wariw bɛ se ka sara min ye école yɛrɛ baara bɛ kɛ ni minnu ye olu bɛ se ka sara nka k'a fɔ ko ka den tɔgɔ sɛbɛn ko kura tuguni san o san sigida 6nan maire ale ye sariyaw bɔ k'o yira k'a fɔ ko o banna pewu bangebaa minnu ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ école la kɛnyɛrɛye ta fara faso taw kan ko aw kana o wariw sara tuguni sigida 6nan ale kɔnɔna na Musa Dadis ko ka kibaruya la ale ka kiiri ko olu bɛɛ lajɛlen kun cara koyi san 20 kaso o de donna ale fɛ ka san 10 don tunba fɛ min ye u nɔfɛmaw ye k'u bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔlɔ sɔrɔ nin ko in na ko n'o y'a sɔrɔ u tun bɛ ka ko in minɛ k'a yirala fana k'a fɔ fana k'u kan ka wariw fana sara wari mɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ sa Guinée wari ale miliyɔn 200 la a bɛ bɛn CFA o miliyari 1 ma u y'a yira a fɔ franc Guinée miliyari 1 ma sa kɛ min ye franc CFA o miliyɔn 200 a bɛ bɛn franc Guinée o miliyari 1 ani 50 ma k'u kan ka o bɛɛ lajɛlen sara yaasa maa minnu ye degun sɔrɔ olu bɛ se cogo min na ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na minnu tun joginnen don minnu banana minnu somɔgɔw y'u ta ka u furakɛ k'olu ka wariw bɛ se ka segin u ma cogo min na ni maa nɔ minɛlen ninnu k'u kan ka o wari fana sara u ye Centrafricaw fɛ yen ko gɔnw ka bana kɔni k'o kɛlen don ka kɛ kojugu ye bi dɛ gɔnbana k'a donnen don dugu kɔnɔ Centrafricaw kɔni ko min ye yɔrɔw jɛbaliyaw ye nɔgɔw ale ni ko y'a to ko a kɔni bana in walakatalen n'u ka dugu kɔnɔna na bi yɔrɔ caman na u y'a yira fana k'a fɔ k'u yɛrɛ ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Bangi ye ko gɔnbana in ni o bɛ don maanifin na ko o yera maa 9 la u fɛ yen o de la sa ko 1 bɛ yen k'o kɔni fatura maaw y'a yira k'a fɔ sa ko nin wulikajɔ min bɛ a ye maa si ma fatu fɔlɔ nin waleya in senfɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ kibaruya jugu bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ fatura k'a dɔgɔkun 1 kɔni ye nin ko nka ko maa si ma fatu a waleya in senfɛ fɔlɔ bana in k'a bɛ se ka kunbɛn sanuya ani lakana maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni ɲɛ tana ye tukɔnɔsogow ye sa k'olu k'u yɛrɛ minɛ Angolakaw olu y'a yira k'a fɔ kunungo ko n'ala sɔnna a ma ko bɛn kɔni ko bɛna sɔrɔ Kongo ale ni Uranda ni ɲɔgɔn cɛ ko mugukaw bɛna da ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ mun kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko a ko k'a bɛ se ka ban Sudankaw y'a yira k'a fɔ ko olu ka ɲɛma n'o o ye Général Abdel Fattah Burhan ye ko ale kɔni ko ala y'a kisi koyi ko dɔw tun ye drone kɛ k'a bɔ lajɛ senfɛ sa sɔrɔsiw olu kun ka diplôme di min kun bɛ yen maa 10 ko o fatura o ko in senfɛ nka min ye u ka général ba in ye sa ko ala kɔni y'ale kisi ale ni ma to a la Ngilɛw fɛ yen kamalinin dɔ n'a si bɛ san 17 la u ye ale nɔ minɛ k'a bila ka taa Liverpool kaw olu fɛ yen u y'a yira sa k'a ye waleya kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen dɔnkɛyɔrɔ dɔ la a n'a tɔɲɔgɔnw olu tun bɛ yen k'ale kɔni filɛ nin ka muru bɔ koyi n'a y'a ɲɛsin ma a b'a turu o la a b'a sama ka bɔ a bɛ taa turu dɔwɛrɛ la ko ko nin ye nin kɛcogo ye wa a ko a bɛ juru don fiɲɛ na yɔrɔ min na o y'a dɛrɛ o y'a sɔrɔ kɔni musomanin 2 san 6 ni san 9 ɲɛma fali la wa sabula o y'a yira k'a fɔ ko kɔni o fatura Irankaw yɛrɛ fɛ yen min ye nin ɲɛmaaba in ye sa ko nin kɔni bɛ ka maa 4 de ye k'a daminɛ octobre kalo la fo kana se nin waati ma min ye Amasi maaw ye k'u kɔni bɛ ka fatu ka tugu ɲɔgɔn kɔ nka o y'a yira k'a fɔ sa ko a laɲini kɛ kun ye min ye maa kana sɔrɔ min bɛ ninnu ka baara tɔ to sen na sa ko kɔni tɛna se ka kɛ ko sabula ko dɔ bɛ yen ko Yeya Siwar ko ale y'a yira k'a fɔ ko yanni diɲɛ wuli kɔni cɛ ko ni fali do wa k'ulu ye maaw labɛn ko fo ka taa se san 100 ma min y'u ka kɛlɛ n'u ka hakilinaw ka kuntilennaw ye k'o tɛna se ka ban ko fo n'u ye kuranɛ tunu dɛ ko n'o tɛ k'ulu ka kuntilenna k'o tɛ bi fiyewu Américains fɛ yen Donald Trump ko fo n'a ye kɛlɛ taabolo falen dɛ kalata tɔ tora tile 100 ye
o tile kɛmɛ kɔnɔna na sa ko fana ye taabolo falen ko sabula ale tun ka jaw a ka baarakɛcogo a ka kunnafonidicogo k'ale kun kɛlen don k'o bɛɛ lajɛlen mugu ta ko o ɲɛsin Joe Biden ma k'a da tugu dayɛlɛ ko cɛkɔrɔba ni san 81 k'e kɔrɔlen don i kunkolo ma ɲi fa b'i la k'a tun b'olu de fɔ ko min ye cɛkɔrɔbanin ye k'a sɛgɛnnen don k'a tɛ foyi kalama i ni a k'a t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko kuma bɛɛ k'a bɛ maaw tɔgɔ fɔ ko wa ko fili kɔni ko y'a taala ye sisan sa ko fo ni Trump y'o falen dɛ ko sabula k'a ni maa min bɛ ɲɔgɔn na san 18 o de b'a n'o cɛ ko dun fana y'a dɔgɔnin ye dɛ ko wa fana ko baara min bɛ Trump bolo k'o de ye ka kunnafoni taabolo falen nka dɔw y'a yira k'a fɔ ko se min b'a ye minɛn mun b'a bolo k'a ka mɔgɔw bɛ se ka o labɛn kɛ ko n'a dannaw ma ko sabula halisa sondage la 100 sara la hali ni dɔ bɔra la 65 kɔni ko sɔnnen don Trump ye a tɔ o ye Kamala Harris ye ko yanni kalata cɛ ko yalama Trump bɛna na to nin sanfɛla in na wa don nataw ko olu n'o yira an na Venezuelakaw fɛ yen olu ka kalata jamanakuntigi kalata kɛra min bɛ jamanakuntigi la sa n'o ye Nicolas Maduro ye ko ale kɔni b'a fɛ k'a ndaraki k'a yɛlɛma k'a yɛrɛ sigi nka maaw murutilen don don o don maaw bɛ jigin bɔlɔn kɔnɔ k'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn ni kalata jaabi ye sisan ko dugudenw ko k'u ma ban a ka sigili yɛrɛ ma koyi k'a ka segin kɔnti kan ko jate min bɛ yen k'a ka segin o kɔnti kan bani ale fana dun ko segin ti kɛ kɔnti kan dɛ k'u kɔni bɛ ɲɔgɔn na ye Venezuela ɲaaminen don Kiba ale dɛmɛ ni hukumu kɔnɔna na ja Irisilakaw olu tun kɛlen don ka taa u ka bato belebeleba gɛrɛgɛ bato belebeleba 3 o bila Kibakaw fɛ yen kuna sini ko sa o bato kɔni ye bɔli daminɛ Kiba k'u kunda ba ka sa u bɛ ka bɔ min ye yen fanfɛla la k'u kunda Irisila jamana kan min ye jamana fila ye k'u ka teriya tɛ bi ko ye bato minnu taatɔ filɛ n'o y'a sɔrɔ u tun bɛ Kiba dɛmɛ a ka lakana na ko Irisiko ko minɛn wɛrɛw b'a bolo minɛn minnu bɛna n'a to Kiba bɛ dɛmɛ cogo min na ka kisi États-Unis ale tɔɔrɔ ma a ye sumana ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ka ndolacila ye san 24 Mohamed Kamara ko min ye san 2 kɛ olu fɛ yen k'a kun bɔra RB Salzbourg de la ka na Malien in ko a ye ndolatan 57 de kɛ olu fɛ ko a ye 1 don min ye pasi ɲɛnɛma ko a y'o 5 kɛ ko maaw n'o ye Monaco maaw ye ko a kɔni bɛna o bila sa ko ka Al Sadd maaw ta don Qatarkaw fɛ yen ko contrat in kɔni k'a wari ka ca nka bi ko Monaco bɛ ka jateminɛ de kɛ sisan joueur sanna cogo di a bɔra yɔrɔ jumɛn na fo ka se olu ma olu fana ye mun fara a ka dɔnniya kan ko ja ko wari bɛ compter ten de camancɛ yɛrɛ kelen na nin bɛɛ k'a kun fana kɛra a bɛna taa min ta ye kalo la sa kɛ ko contrat transfert wari ko kuma bɛ yen nin nɔfɛ Monaco bɛ fɛ a ko ka ɲɛdɔn Mali ale ni kafu ko kafu mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko Mali an ka stade Mamadu Konate ani an ka Babema Traoré minnu dilanna kura ye ko balontan fɛn bɛ kɛ kafu tɔgɔ la k'a bɛɛ bɛ se ka taa ndolati terrain 2 kan min ye stade ninnu ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ale tun ye musakaba don la furancɛ fanga in kɔnɔna na yaasa k'u kɛ manamani ye kurakuraniw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin kɔni nin kɔrɔ ko hali n'a ye aigle ja a bɛ taa jouer Sikaso n'a y'a ja a bɛ ndolata Mamadu Konate la ka fara min ye stade du 26 mars kan yaasa don min na n'u y'a dɔn k'a fɔ ko jama tata kadew ni fɛnw ka éliminatoire bɛ se ka taa yen kɛ a fana ka fisa u kan ka aigle kan ka to ka taa Sikaso fana ni Segu ta banna u ka taa Segu Air Mali kura bɛ nalen avion ko tɛna na k'a la gɛlɛma ye Kiba a kana a bɛɛ ta Bamakɔ yan sa aw fana ka to ka bɔ Bamakɔ yan ka taga yɔrɔw la a ka taa balontanw filɛ an ye min fɔ aw ɲɛna Segu maa dɔ bɛ yen ko BC de b'a bolo a kɔni a ye gosili kɛ maa 2 a y'o jogi an balimakɛ dɔ a n'a furumuso kojugu kɛlɛba maaw y'a yira k'a fɔ sa ko min ye man ye ko a t'i ye nka ko BC tigi don u b'a wele ko Segu BC tigi nka nin sen ta a ye kolonkala de kɛ ka cɛkɔrɔba dɔ kɔni k'o gosi o n'a furumuso o bolo fununa kolonkala a kɛra o kunkolo la koyi o ye kule de da koyi cɛ ɲinina ka dɛsɛ Segu mumɛ bɛɛ maa si ma a ye min ye cɛkɔrɔba kɔni ye kabini 2h du matin waati n'o ye muso in furukɛ ye ale kɔni dalen don dɔgɔtɔrɔso la ɲɛnakɔrɔ fɔnba la u ko ko a bɛ koma la nin waati na dɛmɛw yɛrɛ kun bilara sa ka welewelema dabila maaw bɛ se k'a dɛmɛ cogo min furumuso n'o bɔra a la o ye min lakali ko in kan an ka jɛ an ka o lamɛn
Glenna Bolonzo. Ko aku kala chokodi. Onda le shube desert wagati. Ekuma Brandon. Onda le desert wagati. Dore dolo anga. Atuna mina limer fala. Akele ga limer fala kulungala fara ni chauku. Akele ga kulungala faru kuna nugo ne bikula kunni kula famu mafachi. Marfat mabulu. Marfat tindo mabulu. Kunni kula fabu china. Ni mafula kulungala fara ni gina nya sabat kunga kan nanna ke musala. Kulungala nya sabat kan nanna ke tegala. Donc cakwan banana udah de terselano. Banana udah terselano. Punya punya yang lebih. Masalah. Banana De bukunungo. Masalah. Aywa. Sewu karafala la ni wale ankara. Nala sanama kojugu kalaba mawya ira ka bakuna sigin ko inga ka siga ka nyini. Shuina miye debai amna na sigi. Mami amulo sa we aida Kante ale wolo sebugu kapu o directrice anabna na kuma sabula nyina muso tokala do ale talike école karamogo jorola ale re école karamogo muso mi mana bola sa nege kanya muga anikele ana nyan soro ka bela jele fo ka bela jele wala nyando amara nu keta ko bara nyina ke wajolo ko bara nyina akambe nege kanya muga anikele